الحمد لله خالق البريات عالم الخفيات، امتن على عباده بمواسم الطاعات كالرمضان والأعياد وعشر ذي الحجة المباركات، فأرشد فيها لطاعة والذكر ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. أحمده سبحانه وتعالى عالم الجهر وسر ومبصر الأحوال ومبصر أحوال الفاجر والبر، الذي أمر يوم العيد بالصلاة والذبح فصلي لربك وانهر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، يقول الله عز وجل: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 هرم، ذلك دين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. هذه الأشهر الهرم حرمه الله تعالى فيها أن تظلم الإنسان نفسه، ولا شك أن من أعظم الظلم للنفس ارتكاب معاصي. قال ابن كثير رحمه الله في تفسير هذه الآية المباركة: فلا تظلموا فيهن أنفسكم، أي هذه الأشهر المحرمة، لأنها آكد وأبلغ في إثم من غيرها. وأخرج أبو داود في سننه والصحاح الشيخ الألباني من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. أمي الله تعالى فوق ولمن دون كبركده مسامين دو كو بانجلون دون مساد وكدو غلون فنو دون مسايالي الله تعالى دي. أمي الله فوق على ولمن دو كن مولا أنا لي الله تعالى كن يمن يولا علي الله تعالى دي بتوكا واتو ديدي أما واتي من كنت غلام من جامع كونو بارو كتشم إنا فسونغلو إنا فسلو إنا فعشر ذي الحجة نوي سلبا كلو كليتان فلوي masaba Allah ta'ala min be ni don barkalin di ama kan ni don herelin di ama wala sanka baraka konna langa arjina so ka garanti ambo masaba Allah ta'ala fo amba wali ni mandon ka barkada ambe kishini nama chama ni alafe ako chama shuru jawna mandika jomi kada yikatime dam fem beka na nyo madanyo wontina dan tuguni no de ala kraba muhammadu sallallahu alaihi wasallam jomi be natigi Allah ta'ala ya yamariya qur'an kono fasalli li rabbika wanhar itigi Allah ta'ala ki gasilai o kofe ka kan sogoli ke itigi Allah ta'ala ni alaka cidin kodu amun ko anya alakrammanto ni sallallahu alaihi wasallam am fene ka seli o seli bacca manyi seli kenawi kren kren yalla seli bakkene ka to seli bakke o kofe ka kla ka bagam fene kan sogo noy angal lahiyai ambayi ni masabala fe lahiya fagali Allah ta'ala ka sin o yambele jeli kishini nama chama o balaka cide sallallahu alaihi wasallam anaka saba bilbilu naka sudungew anima wo mabala ki senda anima ko fole nunu senda noka fokata se wuli doni kuna jara kuna ngoyati wuli doni ala ya farima diminti wuli doni ala yido arjina kono jahannama kono donti amba yini masabala fe ala kanka arjina dungayi ni don ala kanka kuna jaya dungayi ni don ala kanka jon sutura linyi ni don kadaka ni sutura la lebuti amba yini ala taala fe ala kan bele jelin sutura kiyama keneka amba di al-islami wa ngasra ala taala ni o kofe an ga don ma fenfen be ni sara tasra were kam munte ala koyi isara tasra were kam munti islamiyyi abi fodi ma ki tachena hal no suro jema be tofo hal no suro yegne mara hal no suro de kun takara jinyi focho go werela ngai sabdo ni mak islamiyyi isabdo ni alamandi itachena de Allah ta'ala ni nafana qur'an konnalla ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutun illa wa antum muslimun أو أدم الدي والما أو ما من قول من يرى أيسران ألني سران يلكيكا أيسران ألني سران يدا كم الله بني فنجمي ولا تموتن أكوجي جسيا kaye
ye ka fo karsalakaw jogo ka ni silamɛw ye ala be karsalakaw fɛ ni silamɛ e fo baba ka fo ba fo no ye ala ta yuti kili ni sara tasra fɛn fɛn kan ni silamɛya te ta tiɲɛna allahumma rabbi ala kan balo ni diinɛ kan fatu ni diinɛ kan ka tila kan wuli kiyama kɛnɛ kan an silamɛlama kɛrɛnkɛrɛnyala kan fara ala ka ciden ka jamakulu ka ani jama min bɛna do fi jannatil firdaus wa ma dhalika ala allahi biaziz an badi alislamew allah taala ko amma qur'ana na kɛrɛnkɛrɛnyala suratu tauba ako san kalo jatida ale allah taala bolo ko kalo ye kalo 12 de ale ala ka kitabu kono do mina ye san fara 7 da ayi dugukolo 7 da o kalo jatida 12 kale ala ye naani comi ka bola ko togo da ko lahoroma kalo o lahoroma kalo min nali ala yo di amma kankan jija an kana yɛrɛ kun tonya kono nan ala kira ko sallallahu alaihi wasallam lahoroma kalo naani ni ala ya ta togo ma ko lahoroma kalo do ngal lahoroma kalo naani ni jumani jumai ito soro qur'an kono o de kama mamunun be nu baga ferew yɛrɛ ma kan dalente hadisala an ko ni qur'an dunge wuli ni kuma min te qur'an kono anti dawla o tigila ma ba kun fɛ fo ka taa se saya ma ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ala ye kuranɛ dale ma na ɲɔgɔnna wɛrɛ hadisa ye kuranɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ de hadisa o hadisa na firiɲɛna ko nin kɛnɛyara a fɛnɛ tɔgɔ de ka fɔ ko wahayu ala ka ciden ala taala ye kuma d'a ma globali de la ka kuma tɛrɛmɛ ka di anw ma hadisa de bɛ o kɛ ne ko i dan tɛ hadisa la a fɔli min kɛra ko lahɔrɔma kalo ye 4 jumɛn ni jumɛn do i t'o sɛbɛnni ye kuranɛ kɔnɔna la o sɛbɛnni bɛ min o b'a la kira ka kuma kan de la hadisa la ala kira ko lahɔrɔma kalo 4 saba tugulen bɛ ɲɔgɔn kɔ ko kelen ko de b'a d'a ma saba min bɛ ɲɔgɔn kɔ o fɔlɔ de ye selifurancɛ kalo ye ni arabu b'a fɔ a ma ko zulqaada a filanan o de ye seliba kalo ye n'o ye zulhijja ye a sabanan o de ye muharramu ye n'an b'a fɔ a ma ko jɔnminɛ ni san yɛlɛmara kalo fɔlɔ jɔnminɛ a naaninan o de ye rajaba ye ala kira ye nin kalo 4 de ta tɔgɔ ma ko ala taala kan bɛ nin de ma nin kalo 4 kan kan jija an kana yɛrɛ kun tɔɲɔ kɔnɔna la dɛ an karamɔgɔba n'o ye hafiz din ibn kathir a ko adamaden ka yɛrɛ kun tɔɲɔ bɛ kɛ fɛn jumɛn ye irtikabul maasi adamaden ka kɛ kojugu kɛ ye ala sɔsɔ i mɔgɔ ɲɔgɔn sɔsɔli k'a bɛ fɔ o de ma i yɛrɛ kun tɔɲɔ yɛrɛ kun tɔɲɔ man ɲi kalo tɔw la mɛ kɛrɛnkɛrɛnyala an bɛ nin waati hɛrɛma minnu na kalo min n'a sara o ye waati hɛrɛma dɔ ye n'o ye zulqaada ye selifurancɛ kalo kalo min n'o fana jɔlen filɛ n'a tɔgɔ ko seliba kalo nin fana ye waatiw la lahɔrɔmaba ye ala taala bolo ala ye waati la lahɔrɔmaba minnu di an ma ɔ n'a fɔra ko nin ka bon dɔwɛrɛ bɛ yen o ka bon ni a ye ala ka don bɛɛ ye donba ye ɔ mɛ mun taara tɔgɔ ma o fana ka bon ka tɛmɛ mun ma taa tɔgɔ ma ye an y'a f'i ye n ko sunkalo ye kunnadiyaba sɔrɔ kuranɛ jiginna sunkalo kɔnɔ sunkalo ye kunnadiya sɔrɔ leilatul kadiri b'ale de kɔnɔ mɛ sunkalo n'a ka bonya n'a ka kunnadiya ni lahɔrɔma kalo 4 ni sunkalo t'a la dɛ sunkalo tɛ ni lahɔrɔma kalo 4 na o t'a ka bonya tiɲɛ o t'a ka kunnadiya tiɲɛ o t'a yira k'a fɔ ko lahɔrɔma t'a la ala ta'ala de ye nin kɛ o b'a yira nin waati min filɛ silamɛ bɛɛ k'a janto a yɛrɛ la maa minnu bɛ yen ko i lajarabilen don ni kojugu ye i ka tuubi ka bɔ a la e min bɛ yen k'i da t'i yɛlɛ a tɛ tugu n'i ma nin kɛ tuubi an bɛ ala ta'ala ka kalo b'a la e min bɛ yen k'i lajarabila ni sigariti min ye tubi an b'a la ka kaloba de la maa min lajarabila ni jɛnɛya ye nin tubi waati de ye i lajarabila ni suɲɛli de ye ɲɛ tɛ da kan ni ma ta nin tubi waati de ye fɛn o fɛn bɛ yen ko jurumuna ko do silamɛ kana farati nin waati i sen n'i bolo ko i ka bɔ a la i ka maloya ala ma ala de ko an kana yɛrɛ kuntɔɲɔ wa ala sɔsɔ yɛrɛ kuntɔɲɔ ye kɛrɛnkɛrɛnyala nin kalo ninnu kɔnɔna la an k'an janto an yɛrɛ la alakira ka kumakan dɔ bɛ yen abu dawuda bɛna ni hadisa nin ye ka minɛ ka bɔ ala ka ciden na sallallahu alaihi wasallam muhammadu nasir dini albani a ye hadisa nin kɛnɛya abdullahi ibn abbas ale de ye kuma nin nakali an ye a ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko don si tɛ yen a ye kuma nin lamɛn ka ɲa dɛ don si tɛ yen ala ka don na al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam don si tɛ yen ala ka don na ko baara ɲuman fusamantiya ka bɔ a don na ka tɛmɛ nin waati ninnu kan e kan ka ala fɔ dɛ yani ni seliba kalo ka jɔ maa hakɛ min sara a ka ca dɛ yani ni seliba kalo ka jɔ maa hakɛ min biribaralen don an ka dɔgɔtɔrɔsobaw la a ka ca dɛ ala filɛ ka nin kalo jɔ e ɲɛna i ye mun kɛ ala ye i ye ɲɔ de sɛnɛ ye wa walima i ye kaba de sɛnɛ ye i ye susulu jumɛn kɛ ala ye n'o de kama ala ye choisi ka kalo nin yire la maa tɔw bɛ yen k'olu fa k'u da dingɛ kɔrɔ e yɛrɛ sigilen kan k'i miiri nin na ala taala ye bonya min k'i ye nin bonya o la belebele ko don si tɛ yen an bɛ baara ɲuman kɛ don minnu na
ka don baara ɲuman ka fisa ka tɛmɛ nin kalo ni tile tan fɔlɔ baara ɲumanw kan o waati si tɛ yen ala ka waatiw la a ka fisa n'a waati bɛɛ lajɛlen ye ala ye waati fɛn fɛn di anw ma nin tile tan fɔlɔ baara de ka fisa ko ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan ala kɛra nin fɔ yɔrɔ min na sallallahu alaihi wasallam sahaba dɔ sina ka ala kɛra ɲininka ten o ko ala ka ciden walal jihadu fi sabilillah nin baara ni tile tan fɔlɔ baara ɲuman a ka di ala ye ka tɛmɛ hali jihadu kan wa silamɛya la baara jumɛn bɛ yen mun ka gɛlɛn ka tɛmɛ jihadu kan e yɛrɛ ka bɔ k'i musow to yen k'i denw to yen k'i ka nafolo to yen k'i ka duw to yen k'i ka barokɛdaw to yen k'i ka balo to yen ka panmuru ta k'i ɲɛsin k'i bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ala ka diinɛ sira kan n'i bɔra o de ye barinako ye n'o tɛ i bɛ ka t'i sa yɔrɔ de la baara fɛnɛ ka bonya ala bolo ka tɛmɛ o baara kan o ye baara jumɛn ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko nin kalo tile tan fɔlɔ baara ɲuman ka di ala ye ko ka tɛmɛ nin kalo ni tile kɔnɔntɔn b'olu jɔlen sɔrɔ arafa kɛnɛ kan olu de tɛ se k'o sun mais min ma taa hije la e b'i to i ka jamana kan k'a bɛɛ sun fɔ n'a kɛra tile kɔnɔntɔn dugusɛjɛ ye n'o ye seliba ye o kɔni tɛ sun dɛ o tɛ sun dɛ seliba tɛ sun seli fitinin tɛ sun yɔrɔ i b'o suntɔ ye anw ka jamana kɔnɔna la ni kalo ɲini kɛra ko ayi k'u ye kalo min ye k'o tɛ an ka kalo ye k'anw ta ye sini den ye seli don ye bale yɛrɛ ye sun na maa o maa mana sun seli don ye ni ala de bɛ ɲɔgɔn na i ni maaw tɛ ɲɔgɔn na dɛ taasira ko t'o la koyi bɛɛ bɛnna k'a fɔ ko kalo yɛrɛ bi de ye seli ye e ka t'i yɛrɛ bila kɔngɔ laminɛ fu la ye ji mina laminɛ fu la ye ko minnu ko kalo yɛrɛ k'e ɲɛ ma da kan k'i dantɛ ma a la ayi kɔni dalen bɛ ala la i tɛ fɔ ala kɔ i bɛ t'o sɔrɔ i ɲɛ ye a fɔra i kana sun seli don mun y'i bila a la o b'a an ka hakili to ko ninnu na o b'a yira sun o y'a dɔ ye alakira ka kuma dɔ bɛ abu sayid al-khudri b'a la kale ni maa min ye don kelen sun ala kama farda sun yɛrɛ tɛ dɛ nafila i ye don kelen sun ala jati de kama o don kelen sunni kala b'o kɛ san 70 hakɛ de ye k'o don i ni jahanama cɛ san 70 ala b'o de kɛ distance ye ka don i ni jahanama cɛ maa min ka distance kɛra san 70 k'o don i ni jahanama cɛ tile kelen sunni na e mana tile kɔnɔntɔn sun san 70 sigiyɔrɔma kɔnɔntɔn o de distance bɛna don i ni jahanama cɛ e nun tɛ da jahanama kasa kan i ɲɛ tɛ da ka kuma tɛ i ka don a kɔnɔna na a ye sun maa minnu ka kɛnɛ a ye sun maa minnu tɛ voyage la ka da kan i bɛ se ko la waati min i bɛ sun o kuma n'o tɛ dɛsɛ dɔ bɛ na dɛ hali dumuni i bɛ dɛsɛ o la kuma tɛ sun bamananw ko k'i bɛ tɔn minɛ ka nɛnɛ to a la ni nɛnɛ ye tɔn bila i bɛ boli a nɔfɛ i t'a sɔrɔ i bɛ denmisɛnniya 12 la waati min o de y'i ka alabato caman kɛ kuma ye ni nin baaraw fɔra denmisɛnnin hakili bɛ taa maakɔrɔw de la tɔ tɛ ninnu na tuguni koyi olu y'u ta kɛ e min ye denmisɛn sifin kuma kan bɛ e de ma nafila seli de don nafila soye de don a ye taa hiji la aw de ko don maakɔrɔba bɛ mun fɔ ninnu ye a farikolo b'a la a fasa b'a la a kolo b'a la olu y'u ta kɛ e de b'a waati la e de ko don ka ka hakili to a la aw ka sun aw ni ala cɛ aw k'aw yɛrɛ di ala ma aw bɛ denmisɛnniya la n'o tɛ n'i kɔrɔla kɔrɔ kan naji man di aw ɲɛ bɛ maakɔrɔ minnu na hali n'an bɛ seli u b'u sigi sɛsi kan ka seli kɔrɔ ti ɲɛna ko sɛsi kan na sigi diɲɛ don dɛ e ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba min na hali a taamatɔ la i bɛ bere de y'a bolo a bɛ taa dɔɔni dɔɔni kɔrɔ ti ɲɛna ko berela taama kanu don ni si tɛ koyi fɛn dɔ de b'e la bi o ɲɔgɔnna kun b'ale la ale pɛridila ta de la n'o tɛ nin k'a to a 12 la kun ka kɛnɛ ne ye o e k'i ma kɛra beretigi dɔ la i n'a ka barokɛba ye a ye mun kɛ denmisɛnniya la e tɛ se k'a ɲɔgɔnna kɛ fo ka taa saya s'i ma nka n'i y'a ye bi o bɛ k'i ɲɔwari n'a ka caman ye tɔ de tɛ kɔlɔkɔlɔ la l'âge ne pardonne pas ni maa kɔni kɔrɔla kaba farikolo kɔni b'a yirila ko tɔ t'i la fasaw b'a yirila ko tɔ t'i la kolow b'a yirila ko tɔ t'i la yanni ka k'i fa ɲɔgɔn ye yanni ka k'i mɔkɛ ɲɔgɔn ye alabato caman kɛ n'o tɛ i fana bɛna dɛsɛ n'ala ye si d'i ma i bɛ dɛsɛ i k'i hakili to nin na a dɔ wɛrɛ ye mun ye ala ko fɔ a ye zikuru kɛ ka caya dɛ wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat a ye ala tɔgɔ fɔ ka caya ni ala kɔfɔ ma da seliba don dɔrɔn an ka Allahu akbar fɔ seli dugusɛjɛ an b'a fɔ o dugusɛjɛ filanan an b'a fɔ o dugusɛjɛ sabanan riwaya dɔ la an b'a fɔ nin dama tɛ dɛ kabini seli kalo yera don min fo ka taga se nin na a y'aw ka zikuru kɔntine n'i kun t'a kalama kabini bi a daminɛ dɛ Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamd Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila n'o ma nɔgɔ i ma ala ko fɔ mun ka nɔgɔ i ma o fɔ ala ko de an k'ale tɔgɔ fɔ nin waati ninnu na ka caya i taatɔ seli kɛnɛ na o ye ala ko fɔ ye n'aw sera seli kɛnɛ na i b'a ala ko fɔ min fɔ o y'a ye seli kɛnɛ dugusɛjɛ o ye seli ye o b'a ye a dugusɛjɛ filanan o fana ye seli ye o b'a da o fana fɔ nin bɛ fɔ nin de ma ko ayyamu tashrik fo tile 3 seliba kɔfɛ nin bɛɛ ye ala ko fɔ ye
wali mami malla hiya soro kapeni seliba doyi kana ni sogoya de seliba doyi pan ye yoro chaman tama ibulu madawarika seliba yella yafaga donyi komi mo soro seliba duguseje kala yafaga bayzeli ay mi ta soro kapeni duguseje flana be kala yafa feitola on ni ma soro kapeno yi duguseje sabana be kala yafa ne ma fi ngona sebi kani do ngono de aseti mi ni ya soro ni wati mi ngono ike kala yafa akala ko fo krenkren yala ni wati na kachaya saba bele flayere kumbe Abu Huraira na Abdullah ibn Umar ni watu la hukumbe faranyo kade kataga seli sugula rabbani kala nyinin chogod olu kumbe faranyo kade kataga sugula komi ni mado no sugu kono kaba yi hakili be boni fenu no commerçant sigile aka bitigila wal may be termel wati ni ndame kile aka mami ke ka subhanallahi Allahu akbar la ilaha illallah hakili be toni na chogoti ali be koloshi ma chama bula ka bitigi ko nala koloshi baka munumunundi mais siga baka fenfo ale hakli be clear de la hakli te koloshi latu hal na da baka lamaga ni duskunte nyon fe anna kunte ni yede na kunye client ndi ode kamali commerçant mi be kurane kalanga bitigi ko no barany mando de mais client na wati kurane bla ni ya doko client ka chan kuma mi kurane to krefe fen flati se katani nyanye kurane be kalan tranquillité de kono mangambi krefe wati mi kurane kalan wati toy kuma te zikrum ni concentration te ndoro barashi tse kanya ni mafla kumeta sugula kamugo hakili jigendi Abu Huraira na Abdullah ibn Umar utafa mugo mayeni mfode ubujo sugudare la ku kankorota na Allahu akbar ni mugo ya medoro mugo fene hakili be jigala mugo fene ba fu daju goro olu kera sobi kamugo hakili jigi mugo yafo mugo be baraji min soro olu min kera sobi o fene bo nyona baraji soro mayina la fa alaka hakli man de dama ka baranu keli no gayanye adore muye ni maddese wati maddangede itikafu akana kiyena ko itikafu dai sungolo doroende itikafu be ke wati wala la muti sungolo yi ankara mo do kume ko ibn Asakir akume itikafu ke wati flade la sankon seliba kalo kle folo katabla kle kononzona abedo itikafu la fo seliba do abe soro kabo ni sungolo kle tan fene ser kle tan laban fene sera abedo itikafu la bayra nanu gara mwamima ibise kado itikafu la fene be kala nyini noyi e kado itikafu la ki concentrer zikuru min fora wala say ka feroma nafla seli min fora wala say ka feroma su min fora qur'an kala min fora ijo ngana ndatugo misiri kono ne kunta kalama kle flate mena kaba atoni min tora medo itikafu kono wala sanfana ka baraji soro bashishitala ifle ala ka sofle kadaka mawki dan so jola otimma danyi maki da mabli nyuman sorola oti dani mado ka fini ka nyani tay ay kanadimin ka fokati gi ida mabe dimi muna ko karsa benye akala ko karsa ala kala ko ka bonintai ni be keliyam mala keliyaw karsa kala ko ka bonintai ni be shinyana wala saka ferengini fene be blanye chigomi iko de ke ay no te jinyete wu aw na no soro ya be kla ka saga tugun ko tuy ninde ni kalo la horomai ninde fene baranyu man chama be se ka ka kono chigomi iki jija mogo kanida bela jileni tab sunka don doma men nafla selima no gama ni sunde kan no gama sunda mene nafla selle kan no gama damene etay qur'an kalande oke sarakati chama boli o de kan no gama okeke o zikuru de kan no gani venema ngoni wati de kanata kasro alla ko fo dobi alla bara dobi ebi se ko kay ko toy katati o te hakli makabarai alaka barakali no gama alaka barakali no gama laka heraw chamanda laka nzabati min kalu here ana bunya bayni ala fa alaka ngarjiga do ala aqulu ma qultu wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura الحمد لله رب العالمين وصلوات ربي وسلام على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد روى الترمذي وابن ماجه وصححه الباني عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما عمل ابن آدم يوم النهر أحب إلى الله من إهراك الدم وإنه لياتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأزلافها وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض فتجيبوا بها نفسا أمي الله تعالى فوق ولمن دون كبركدا
katano ani kishi ani here chama ko ini masabala fe ala ko kan kelen kelen bay Allah ta'ala ka kishi chama ka mana kiraw labbil bilika no de abul qasimi muhammadul bashir sallallahu alaihi wasallam anaka sodunge ube ani sahabau ani mawamma be ki tugura la ka cide no ka sallallahu alaihi wasallam foka ta se wuli do ala kambele jelin kuna jawdo ambade al-islamu hadisa do yera tirmizi kuna ibn majah fana nananai muhammad nasiruddin albani ay rako hadisan ka kene ala ka cide sotigi muso aka sotigi muso no yamba aisha radhiyallahu anha ako ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko da madin ka bara shitei bara min be na da madin yo ke ko kadi alaye selibadon ko kateme jeli boninka ika selibadon bara de godo de min ihraq dam ada madin te bara nyuma shike selibadon mun kadi alaye ko kateme jeli bonka ko kada ka ibe baga min fa ko jeli bon ko bagan dafale ne bina kiyama kene wa bagan kantige tola ko jeli be se ala fe yani jeli ka bindu ko lo sanf kiyama kene ka ibe ka bagan ana a toron dafali ibi ka bagan ana gere dafali ibi ka bagan kana shi dafali alakira ko no beni nasa kaka uji jawere kan nyumanya chaman ka wire isa kiyama kene ka bagan dafali de bina na shi ana toron ana gere e saga joli de va la hiala iye mishi joli de va la hiala iye ba joli de va iye nyame joli de va kabine blara la hiya fagala fukata si ka sayama o bagan be di bina kiyama kene ka kima siri e ala bato kadi de mami mbaka bato ka ala kama ngo here dando ala bato kadi ay bagan fa akana ke tiga magalai ay bagan fa akana fa o shimasi ay bagan fa kuma do baw da jamana nin kono cinya kuma tala de kullahi ya fagate ce gananka e yo hadisa bon jonyo vi ce gana ko kuma mafo musotigi ko kuma mafo madama sebe yi islami yi balgu yara kaba munde laiti la hiyafa ma chaman be la hiyafa to afaka kasro seba le rei ali be mado ya lay no ya kaya billahi yafa afaya ba faga bay ma reto wallahi ya tafa fani man famo anka jamana kono de aha ala ya seki ya faga yire folo on ya faga yire kuma dola na lay no ya ki fata ufa na lay no ki bata ufa halam fe ya do be shu to wallahi ya fa kanyana mauto uti fen faga wi e banga du kono de afa sara bi sam gambo sam sabo to wallahi ya fa ne ma fongo barajite si fama de ngam mami be nyana mayala ita duma kadaka lahiya yode mawajibi yati fam e fasara ka bana ka bara gafe o datukura ibasara mena o balma munumbila tiri munumbila sigi nyogo munumbe ni fentuyi lahiya dolu masaudi chekai ma be sega sarakati chama bu ifai e mena fore be nyana mawtoyi kataga lahiya faga shuyi e fena mo rofamune kangani hakili to al bukhari ni muslimun kon anas ibn maliki ya lakali kale ya lakaci denye seliba dola ala kira ye saga fila de fa ka saga be saga jigi aisha tu ka kuma dobe ko saga nunu bi tama fiman nu bi no usigi ku bu sigi fiman nu be dumini ka be dumini ka fiman na be filali ka be filali ka ni fimai o ba mananga yin fen jumai senani be finenu akimini nguru be finenu anye dingeni be finenu adami be dawolo mi be na bo do dumini na ko fene finenu o te jago ya ko ni fene tara la yasana o fima min fora ni mo ye saga mine to za o ma fiede ala kira ka saka fagara cogo mina ni saga kumbe cogo mi o de forani no te saga sai ka basa ika mishi sai ka nyamesa ni bagan nani ne be kala hiyai ni bagan nani do ba fo ka foro ko sinani fe o ma fo yede bagan nani bahimatul an'am fe nani de do nyame achemana musoma mishi achemana musoma saga achemana musoma ba achemana musoma nunu ne be kala hiyai nini fe nani borala fen wo fen were be no sogo be dun hali sharia la ulu te kala hiyai note azobi sinani obedu ngo sinani de bala o te kala hiyai de ziraf no ye zarafa arabu kama ko zarafa to kama ko ziraf o mun fana fele sinani de bala asente duri me afene ti kala hiyai o fana ti fa hali so sharia la onye be so minani ni wuturu bala sharia la sogo be ni ire ka so ibada ka kantigi ka buso ka so nyimi fuita mellahiya ko la so te ke lahiya femi be ke lahiya ni fe nani de do nyame mishi saga ba ni ne be ke lahiya ay nunu fa ko la ka ci de ni ke halaka bakan faga tola ka yimru dalimi ka kan ako bismillah allahu akbar wala saki fene dege ibisaki ka lahiya faga chukon ala kira ko amma sallallahu alaihi wasallam abu hurairah ka hadisal
koni ala yen no yake mami o tigila mamma son kala ya faga fala yaqrabanna musallana kan ya faratigi ko kakana geranga silikene ka akana gerei